Allô? Bokari? Somoli akene. Bashite. Koron fa virisi ni jian fan biese sisa koyi. Oho, imuso. Ha? I yɛrɛ furumuso. Wa I kelen tɛ dɛ. Ne yɛrɛ ta nin a y'i su mɛndi tile mɛndi ni ngala cɛro. Ko kɛ 1 mètre don n'a ni ɲɔgɔn cɛ. O furu bilen. Ayi, nin tɛ siya nin bɛ taa sisan. Wallahi. Tenteba. Ego. Ngi bɛ wa. Ko ne tɛ siya de la. Ni so e kɔni tɛ. Hey, ka siya fo ka tile fo ka tila ka dugu wɛrɛ siya tuguni. Ne bɛ ɲininka ne le b'a e furu wa ele b'a ne furu. Mun de kama ne tɛ siya sisan? Oh, voilà. I se nye kuma le mo sisan. 1 mètre nin bɛ guanjɛlen. I bɛ to ya walima 1 mètre nin b'a to a ɲɔrɔ. I b'i laminɛ ta coronavirus ma kɛ I b'i furu siri coronavirus ma. A b'a n'o. 1 mètre ko kuma in de ne tɛ to yan sisan ne y'i ka kuma faamuya tɛ. I tɛ to la yan dɛ. Tenteba. Dɔgɔtɔrɔw de y'a fɔ an ye ko bana min bɛ sen na. I jɔ yɛrɛ ka mɔgɔ dɔn dɛ k'an ka 1 mètre don an ni ɲɔgɔn cɛ wa o kuma in ne b'o labato. Ne b'o sariya labato bi k'a bato sini fo hali min ka di ne b'a labato ten tɔ. Coronavirus ko kura na. Muso tolu ka ala deliw k'u cɛlu ka don so joona o. E ka furancɛ don I ni cɛ ko 1 mètre. Ne m'a fɔ. Han? Wali n tɛ se lafiya. Tenteba dɔgɔtɔrɔw de y'a fɔ k'an ka sariya labato ko 1 mètre. An fana y'o de kɛ. Dɔgɔtɔrɔ minnu y'a fɔ e mɛ dɔgɔtɔrɔ lu ɲininka k'a fɔ ko o kuma 1 mètre olu n'u muso ni ɲɔgɔn cɛ ya. U ye min fɔ an b'o de labato. A fɔra télé la a fɔra radio de la k'an k'o de labato. An fana b'o de labato kɛ. Problème t'a rɔ. I b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ lu ɲɛna 1 mètre nin n'an ye Mali rɔ ya kɛ n'a sɔrɔ an ta mɔ nin fiɲɛ ya I b'a mɛn ya. I laminɛ lu cɛ. O 1 mètre fɛnɛ nana ka sɔrɔ corona tɛ yan. Corona nalen yan an b'o de labato. I laminɛ lu cɛ. Taa I ka bɔ na so n jɛ n'i kɔ. Mo bɛ ala ye ni mi jansa jɔ kɛ n ye. N'i ye ne bɔtɔ yan fɔ pigi ni peli n tɛ taa yɔrɔ si a ka di ye cogo cogo an k'a kɛ. N k'i la wa. Ka taa n tɛ taa yɔrɔ si. Bɔ na so ko in man kan tɛ bɔ a y'i jɔ cogo cogo an k'a kɛ ten n tɛ bɔ. 1 mètre bɛ bɔ yen. 1 mètre tɛ bɔ yen a bɛ to a nɔ la fo ni a fɔra corona banna don min na an bɛ sɔrɔ ka 1 mètre bɔ yen. 1 mètre tɛ bɔ yen. Ni corona banna a bɛ bɔ yen. E ka ma kɛnɛ la bi sa. N k'i wa mankan nege tɛ n na dɛ. I n'a minɛ lu cɛ I wa. Tenteba da in yɛlɛ. I tɛ siya. Ala n'i ka da in yɛlɛ. Dɔgɔtɔrɔ minnu b'a e kɔnɔna suruku wa fɔ dɔgɔtɔrɔ lu ɲɛna ko dɔgɔtɔrɔ 1 mètre n'an ye Mali la tɛnɛ an na mɔya sɔrɔ yan. Mɔya nin bɛ jidi walima I laminɛ lu cɛ I kɛ wa. Ne b'a furu I t'a ne furu dɛ. O y'a sɔrɔ bana in bɛ yan. Tenteba bɔ da in na kuma caman nege tɛ n na. N'i ka bɔ da la ten. Ne ma fɔ bana kɔrɔ. Pigi ni peru. I tɛ siya. Wallahi. Wale ma si ni ngala cɛrɔ wale ma e do. Ka siya fo ka fɛn wɛrɛ kɛ. E fɛnɛ do. An tile. Aman tile. Kanakɛ ni ma wuli aw ka dugu citɔ filɛ nin ye dɛ. Ka dugu ci. Awɔ ka ci. Ko meleke ɲɛ do. Kana dugu. Cɛ dɔ b'an ka so kɔfɛ a ka ca ni san filɛ ko Amadu. A bɔra dɔgɔtɔrɔso la sisan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko coronavirus b'a la. A dun tɛ k'a kun da yɔrɔ wɛrɛ f'aw ka dugu kan. Gana dugu kan. A ma nɔgɔn n'i ma weleli kɛ sisan a ma nɔgɔn dɛ. Virus dun a bɛ don. Weleli kɛ n bɛ taa ka na. Gana dugu kan. La yila. Allo. Ahɔ. Madu tɛ ye yan. I sɔgɔnɔ ye dɛ. I teliya joona n'a tiribini basi jɔrɔ bɔ. I n'a biri Gana dugu biɲɛ kunna kɛ bɔ Gana dugu fo Sikaso. Voilà kini to mɔ ye do dɛ. A Sikaso da nin mana fermé o. Voilà Sɛnɛfɔ ninnu tɛ danaya mɔgɔ ye o kini bɔ Sikaso wanzɛ ye. A kɛnɛ basi I bɛ basi biri a biɲɛ kunna kɛ bɔ Gana dugu kɛnɛ fo Cicana. Voilà ko jɔ kun ye yen nka bana nin filɛ nin ye bana nin tɛ mana bana tɛ dɛ. A ko gɔn ye kulo rɔ sa o. Awɔ an ye sa kɛ ten. Ala n'a kira. Bana ko nin yɛrɛ b'a mɔli tɔɔrɔ sa jɔ kɛ n ye walahi a b'an tɔɔrɔ ni Ala kɛra. E bɛ taa ko I tɛ to yan dɛ.